Amalmau an yi kibaruya sɔrɔ k'a fɔ min ye colonel major Ismail Wage malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛn n'ale ka minisiya ye o baara ye arabajan tɛmɛnen dɔgɔnɔw u ka kɛlɛbolo min bɛ n'u ko a dabɔkun ye olu yɛrɛw ni tangani ye n'o ye Dana Amasagu ye ninnu ye dɔgɔnɔdenw ye wala dɔgɔnɔw olu ta fan u sigiyɔrɔ a bɛ se ka kana cogo min hali ni kibaruya in sɔrɔla ka bɔ RFI yɔrɔ ko nin kɛlɛbolo in jalagili caman bɛ a nɔ kan k'a ye dansago walew kɛ o kɛlɛbolo in ko minisiriw n'u ye ɲɔgɔn ye k'a kɛra n'o ye Dana Masagu ye k'a kɛra Bajangara nin yɛrɛ ye minisiri yɛrɛ colonel major Ismail Wage a kɛra ni ale yɛrɛ ka laɲini ye kunbɛ in senfɛ ko dɔgɔnɔw ka kɛlɛbolo in n'o ye Dana Masagu ye u ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ka kɛlɛtigi n'o ye Yusufu Toloba ye Yusufu Toloba yɛrɛ fɛn o fɛn b'a kɔnɔ sa k'a ye u bɛɛ fɔ a ye jalaki ta ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ a ko mankan minnu bɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ani papalikɛla minnu bɛ n'a fɔra k'a fɔ olu ka kɛlɛ Bajangara yan fan fɛ ani Mopti mara la nin ŋaniya min taara minisiri fɛ a kɛra dɔw fɛla ye nka a ma kɛ dɔw fɛla ye nka nin kɔni kɛra kaban wa fo ka jatew kɛ n'a ye sabu min ye Yusufu Toloba ye ko ale ye Dana Masagu ka kɛlɛ ɲɛmaa de ye u ka kɛlɛbolo u kɛlɛmasa de y'ale ye Dana Masagu ye kulu ye kulu min an ka laada donsow de farala ɲɔgɔn kan ko min ye Mopti mara ye u bɛ se ka lakana cogo min ka bɔ popalikɛlaw olu yɛrɛw ka fɔcogo la olu ka mantɔrɔ ma nka nin kɛlɛbolo in ko a jalagelen don kulu caman fɛ hadamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ matarafa kulu minnu fɛ hali min ye diɲɛ yɛrɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnya olu ka lajɛ kuluba n'o ye Nations Unies ye k'o ye sɛgɛsɛgɛli dɔw o sɛgɛsɛgɛli ninnu u kɛlen kɔfɛ u fɛ olu ko tuma dɔ la ko Dana Masagu sango yɛrɛ kɔni k'o ye falijugu ta ka fulaw sɛgɛrɛ hali min ye Ogosagu ye mɔgɔ minnu fagara ye n'a bɛ taa maa 150 la marsikalo san 2 ye ɲinɛ ye san 2019 o Dana Masagu yɛrɛ cili ko kuma tun fɔra jamana marabaw fɛ san 2019 a san 3 de ye ɲinɛ ye nka a cili ko kuma bi fɔ nka o n'a ta bɛɛ Dana Masagu dun bɛ yen dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko Yusufu Toloba in ko a ka wele k'a minɛ ka jɔna sigi ka keri hali n'o kuma fɔra kɛ o Yusufu Toloba yɛrɛ sango a ye ja dɔ bɔ k'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ kana n'o ye Mopti mara ye a lakana Mopti kana ani Mopti sigibaw lakanani a dabali ni fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ an ka jamana marabaw fɛ k'u b'a kɛ kɛcogo min furancɛ fanga in kɛbaw ko a kɛcogo to ye fiyewu yala nin tɛ ka dansago kolokolo wa yala nin kun tɛ olu fɛ n'o ye jamana marabaw ye u yɛrɛw ka kumaw kankɔrɔ sɔsɔ wa nin t'a jira k'a fɔ k'olu ni Dana Masagu bɛ janfa la wa minisiri colonel major Ismail Wage a ko ayi dɛ a ko nin ko in a tɛna dan dɔgɔnɔw dɔrɔn ma kulu o kulu bɛ yen n'u k'u ye marifa ta k'a fɔ u b'u yɛrɛw lakana a kɛra dɔgɔnɔw ye a kɛra fulaw ye a kɛra maa wɛrɛw ye ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛn min de ɲini o ye k'a fɔ marifa bɛ maa o maa bolo a n'o ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan min b'a to fitinɛ tasuma bɛ se ka fa cogo min jamana sɔrɔlasiw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali sɔrɔlasiw ni kulu minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta n'u ni Mali sɔrɔlasiw bɛ kɛlɛ la o kɛlɛ bɛ se ka bila cogo min hali u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛ se ka bila cogo min ko laɲini minnu bɛ olu la olu minnu ye jamana marabaw ye o de ye fitinɛ yɛrɛ tasuma bɛ se ka fa Mopti mara la marifa bɛ se ka bila cogo min ni min y'a dɔn k'a fɔ i ka baara a ka di ye i ka kɛ jamana sɔrɔlasi dɔ ye o dabali n'o fɛɛrɛ ka tigɛ nin baara in de daminɛ na olu fɛ k'a fɔ ko bɛnkan wɛrɛ bilara u ni ɲɔgɔn cɛ wa bɛnkan ma bila olu ni maa si cɛ fo ka se nin yɔrɔ ma u b'a fɛ k'a ko de labɛn mɔɔw bɛ se ka sɔn cogo min marifa bilali ma a jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen nin ye olu ka kuma ye colonel Ismail Wage yan'ale ka kɛ minisiri ye olu de tun ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in baro min ye Dana Masagu ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Mamadu Gu Diɛnkile ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kɔni fɛ cogo min na lakana fo ka dabali fɔlɔfɔlɔ tigɛ min b'a to kana ni lakana bɛ se ka lawaleya cogo min
yani marfa bɛ bila sabu komi ye bafalikɛlaw ye ko bɛɛ ka olu ka yɔrɔ sigibaw fa u b'u ka baganw suɲɛ ka taa n'u ye ka tasuma dɔw ka dugu la ka jeni a jira k'a fɔ ko minisiri nakun ye olu ka marifa bila wa o senfɛ wa ko dama don kuma na dɛ nka a nali min kɛra nin kɔni ye ko ɲuman de ye wa nafa bɛna bɔ a la sabu a kɛra ye kɛnɛ min olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu ta ye fasoko ye koyi wa ni a tun y'a sɔrɔ mali sɔrɔlasiw olu bɛ se ka na olu ka yɔrɔ la yɔrɔ bɛ yen n'o ye u ka yɔrɔ ye n'u kɔni nana yɔrɔ bɛ yen ko olu labɛnnen don k'u bisimila k'olu b'a fɛ ka kuma u b'a fɛ ka baara kɛ ni mali sɔrɔlasiw ye cogo min olu ka yɔrɔ sigibaw olu bɛ se ka lakana cogo min dana an masago ɲɛmɔgɔba ye min fɔ filɛ nin semaine fila bɔ ministre ye mɔgɔ bila ka na ne fɛ yan kati ko ale b'a fɛ ka ne ye ko an ka sigi ka kuma ne taara ministre sɔrɔ a ka bureau la an mɔgɔ 3 de taara ministre ko ale ma ne wele basi la ko ale b'a fɛ an ni wolu ko an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne ko wala an kɔni ye ni demander an bala ka aw ka baara kɛ aw place la depuis 2016 ala ka mɔgɔ ɲumanw ala ka waliju ɲumanw wolu bɛ an dɛmɛ dɔɔni an bala ka baara kɛ sarata la fɛn wɛrɛ t'a la dumuni t'a la an bala ka an yɛrɛ ɲini an bala ka an yɛrɛ defa mais mɔgɔw ye kuma caman fɔ mɔgɔw ko siya kɛlɛ don ne ko kɛlɛ tɛ siya kɛlɛ ye kɛlɛ ni ye terrorisme de hadisi ko don u b'a fɛ ka u ka loi de sigi an kan an ka bato u b'u de dɔrɔn de nɔfɛ sinon siya kɛlɛ tɛ donc o temps kɔnɔna na ko ale b'a fɛ ka chef d'état-major Toloba fana ye ne ko d'accord n ko tile 2 tile 3 n bɛ réponse d'a ma maintenant o temps kɔnɔna na ne ye réponse d'a ma donc ale yɛrɛ wulila a nana Bandiagara o y'a sɔrɔ ministre mɔgɔw fana ye ne wele ko olu b'a fɛ ka ne rencontrer donc o temps kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn kunbɛn Bandiagara ale ni Toloba ye ɲɔgɔn ye ne tun bɛ yen Segboli tun bɛ yen rencontre kɔni vraiment ala barika la a ɲɛna tuma bɛɛ fɔra ye parce que Toloba ma ta jɛngɛlen na a ye tilen ko fɔ ale fana y'a fɔ ko président Bandaw de ale bila ka na premier ministre ale bila ka na et vice président ale bila ka na donc an ye o de fɛn kɛ ministre Wage ale yɛrɛ dana ambassade ka baara ni a y'a apprécier ko a baara ɲɛna maintenant ale yɛrɛ min bɛ a fɛ a ye kuma dɔw fɔ ko dɔgɔnɔ dɔw fana b'a la ka i plaigner ko an bɛ dɔgɔnɔ dɔw minɛ Toloba ko dɔgɔnɔ fɛn o fɛn min minɛna ko olu de farala jadisiw de kan mɔgɔ o mɔgɔ ni i farala jadisiw kan ko ale tɛ e to yen fo n'ale dɛsɛra Toloba ka kɛlɛ ni a ɲɛsilen bɛ mɔgɔ jugu de ma dɔgɔnɔ ko t'a la fula ko t'a la bamanan ko t'a la ni dɔgɔnɔ e ye mɔgɔ jugu an b'i kɛlɛ ni bamanan ye mɔgɔ jugu an b'i kɛlɛ an bɛ ko mɔgɔ jugu an tɛ fulaw nɔfɛ dɛ fulaw foyi tɛ an ni fulaw cɛ Segboli fula dɔn ale tun bɛ yen Segboli yɛrɛ Toloba ka kuma sinsin a ko ale bɛ Toloba nɔfɛ bi ale bɛ Toloba nɔfɛ sini ale b'a fɛ ka baara kɛ Toloba fɛ bi a b'a fɛ ka baara kɛ Toloba fɛ sini ministre sigilen Segboli ka kuma de kɛra nin ye problème ye min ye nin ko in na i b'a dɔn wa ONG dɔ bɛ ko HD ani ONG kelen bɛ ko Imadel o Imadel ni o HD a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye fulaw de olu de taara ka taa dugutigiw rassembler ko dugutigiw ma ko ka bila ko sɛgɛnna o tɛ se ka sɛnɛ kɛ o tɛ ka foyi kɛ ko o tɛ se mɔgɔ ninnu na ko Mali tɛ yen ko dɔnbagaw yɛrɛ ɲini o de ide don an ka dɔgɔnɔw kun banba o taara ka taa dugu 37 wele ka sigi ko est-ce que dugukolo bɛ aw bolo dɔgɔnɔw wa olu ko a dugukolo tɛ u bolo ko ka tɛgɛrɛ fɔ olu ye tɛgɛrɛ fɔ wa dugu 37 dugu kelen o dugu kelen ko ka mɔgɔ 10 di k'olu bɛna don jadisiw la Bandiagara ye kɛlɛ jamana de ye Bandiagara de ma sɔn o de ma kuma fana fɔra ministre ye ministre maintenant an bɛ jɛ ka baara kɛ cogoya min na an bɛ jɛ ka baara de kɛ de an tɛ jɛ ni o jɔnya ye bi an tɛ jɛ n'a ye sini voilà a ko de kɛra nin cogoya la nin bɛɛ kuma fɔra Toloba ko ale tɛ jɛ ni o ye bi a tɛ jɛ ni o ye sini dugutigiw ni maire dɔw bɛ maire kolon olu de wulila ka taa papier signer an ka kɛlɛ in na ne ma mɛn ko maire ye marifa ta ka taa Congo kɔnɔ an ka kɛlɛ in na ne ma dugutigi mɛn ko olu ye marifa ta ka taa Congo kɔnɔ maintenant olu de wulila ka taa marifa t'u bolo u taara o sigi dugu ma diyagoya ko aw ka tɛgɛrɛ fɔ aw ka papier signer an tɛ jɛ n'a ye bi an tɛ jɛ n'a ye sini an ye o de fɔ ministre ye pour que bɛn ka na an dɔgɔnɔw an ye marifa ta a san 5 de nin ye bɛn o bɛn mouvement d'auto défense dans ambassade bɛn o bɛn min na fo ye bɛn kolon de bi Toloba ka mɔgɔw hali ɲɔnɔkaw bɛ an ka mara de kɔnɔ ɲɔnɔ donso o ni an de bɛ kuma an de bɛɛ u bɛɛ bɛnnen don k'an donso hali contact an ni olu cɛ donc donso minnu ye marifa ta k'aw ka dugu sécuriser ni
ni bembe na hal ni bembe ke ni jadi suye ani wolu de be siga kuma de ani Mali gouvernement nunu saba ande be siga kuma ni bembe na wodi la ni wote dugutigi o dugutigi ni tara bensinye mero ni tara ko da wo bensinye koni pays dogon koni wo koni kera personnalité non gratadi kera futuru wale ni anye dangal min ke kani bozo alaga wo halaki kira wala ministre ga nali ni reconnaissance dandi waga dola gouvernement ko hal sénégalais ni wele pour journaliste sénégalais ko dana ambassade disura ko lui ministre tara ka ta rencontré we ni ngawla ne ko dana ambassade ma disu gouvernement mi an disu woli de disuro premier ministre disuro waga assemblée disuro président yere disuro wolu be disuro sino dana ambassade mo ko sima yere tiki dama ande sika disu an balaka an yere de nyini an balaka an yere defa ni mo dona dogono ko jamfala wallahi billahi Allah kira Allah e kelende dogono ko amba tumai Allah kelende Allah te otoi ashe régime ni wo dona wo tiaji de kono wo dona wo jande kono donc ni mo dogono jamfa wallahi Allah bi jamfa Allah ti toi kreti toi foli kam mi be ne bolo mba fo dogono be Mali dogono be min be Mali kono wo min be Mali ko kan wo anga don dakilense anga bo dakilense anga nyon ko fe kuma anga dabla anga futuru wali kuma anga dabla tolo ba de herode tolo ba de antifa ne armée sampina ni saba ne o de ke surasiala tolo ba tumbra ne war tumna 2012 mo kamanya aya mo jaman contacté be bana be sonana mais mo be kuma suga be fo anga be ko fe kuma anga dabla hale dogono do wulle ka ta ministre war ko attaque min kere banjagara ko we dana ma sagi yake dogono de tara ni kuma fo de mbala ga atigi nyenyi na nya soro atigi ale ga dembeya ale ga sumo ko be dogono dugubela parce que we anga jugude we bala ga an lebu bala ga an to jugu fo bala ga anga to jugu fo je ko no wolude ale jadi sin nu kapsen wolu en tout cas ne ko be minni ni dogono anga do dakelen fe anga bo dakelen fe ambe sika bamba dumbata en tout cas na le sono ambaka peut-être ministre ale sika neni ale kumana tefla na ambe nyongo yituguni la kera mi fana abe bo atlam ambalmo ni tunye nyini ngali ko flow yere ko franyo nganto me no yi tabital pola ko yi olu yere ko ni ngoyma olu wasa olu ko nimballa olu la ko sabe u yere ko nyimo mimbe no Ibrahima nya li buni dikoyi ale ko olu ko ni misalen do fuka se bima kaye ka fo jamana yere be mugo la fasa mugo mun be marfata ni aya soro ko ngani ya jele marfa be se ka blabla chogomi nga on ko ni mali maniya fieu ka fo ko o ngani ya minta kumina waleya minye jamana marabaw ye u ye kuma min fo ka kele du tige abuso nale capital pola ku nyamogoy RFI ale fana nyininga tout membre du gouvernement a la latitude de rencontrer toute personne jamana marabaw la dade do be bela jele kuma nyogonya dont le concours peut participer de la be ni e ka keta be se ka to réalisation de la paix mi mato kana anila kana dabali ni fere be soro quand on rencontre Youssouf Toloba en tant que ka ye ka fako jamana marabaw tara Youssouf Toloba ye ka manyogonya wa président de Dana Massougou c'est la même ale mi Dana Massougou nyamogoy wa choc dans la mesure où la ningoni mbene jigila tige sabu Dana Massougou a été officiellement dissoute jamana bena kanga fo Dana Massougou chilendo femi chilendo na fora ka fo ministre kunturu tarawlo kuma nyogonya après le massacre qu'elle a perpétré fale jugumi ngira Dana Massougou fait dans la nuit du 13 au 14 février 2020 février kalo tamane contre le village de Ogosagou fait Atara Ogosagou Chiliminge 186 morts ma keme ani ma bishegini ma woro be fagara osefe si on veut s'entretenir avec Dana Massougou ni aya soro dun ka fo jamana marabaw ni Dana Massougou kan ka kuma kasigi ka kuma en tant qu'organisation alors que jereje kuluye otumasa qu'on nous dise que Dana Massougou a été rétabli foka tuma Dana Massougou chili kuma mi vora iba soro Dana Massougou dla jogo kurala ke a chili ko kuma mi vora iba soro uya dla tukuninge comme on apprend acte. Mais le ministère de la Réconciliation nationale dit vouloir désarmer cette milice et tous les groupes Mali marabaw ministre bonoso mi siglendo chefoni kambena koko bafe Dana Massougou kamarfa bla kuma de bouda d'autodéfense qui sont présents dans le centre. Yoro be mobti marala ni marfatiki be ku yira wala kana be ka seka marfabla. Si les autorités le disent, j'y crois. Ni jamana marabaw ya fo ne dara lake. Et je l'espère. Et j'espère que wa akanu ne akanu ka yemi vogo ke. Le gouvernement ira jusqu'au bout en soignant ambela jele sego ma ke femi andino ke. L'acte à la parole. Nga akana ke mambu banzaite mim fora okake.
a la latitude de rencontrer toute personne. Tiɲɛ don laada la maa o maa bɛ yen sa. Le concours peut participer de la réalisation de la paix. Fɛn o fɛn bɛ yen maa o maa bɛ yen ni i ka seko n'i ka damajara kɛyɔrɔ wala kɛta bɛ kana kan bɛn ani jɛkafɔ bɛ se ka sabati wa o kɔni. Par contre, qu'on rencontre Youssouf Toloba en tant que président de Dan Amassougou, c'est la même. Nka k'a ye k'a fɔ jamana marabaaw bɛ taa Youssouf Toloba n'a ka ɲɔgɔn ye. Un choc. Dans la mesure où la liste Dan Amassougou a été officiellement dissoute. Sabu jamana marabaaw ko k'a cilen don. An balimaw ni mɔgɔ min ye lakana kɔnɔgwan kana ni lakana a kɔnɔgwan min bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ a daminɛna kɔsa in na kabili san 2000 ni san 12 ka se bi ma gɛlɛya minnu bɛ yen hali ni tuma dɔ la dɔw b'u ta lanɔgɔya janvier kalo san 2000 ni san 12 ka se bi ma MLA nu jɛɲɔgɔnw olu de nana ni murutili wale ye nin tun ye a siɲɛ 4 ye a ka kɛ Mali kɔnɔ kabili Mali yɛrɛmahɔrɔnya ta olu yɛrɛ kɔni tun b'a fɛ u dama faso de ka tigɛ ka d'u ma minnu bɛ yen n'olu ye nin ŋaniya ta ko ma ko Mouvement National de Libération de l'Azawad n'o ye MLA ye mɔgɔ caman tɛ kuma min fɔ o de ye k'a fɔ olu de ni mɔɔw donna janfa la bolokoni sin bɛ jamana min ma o de ye Faransi jamana ye hali ni a kuma fɔli tɛ bɛn mɔɔ dɔw fɛ olu laban u nana Mali yɔrɔ caman minɛ o jigilatigɛ wale de kɔnɔ sa Solasi jalatigi danga minnu bɛ yen n'u ka ɲɛmɔgɔ tun ye Capitaine Amadou Aya Sanogo ye mars kalo tile 22 san 2000 ni san 12 a nana kɛ sa Mali Solasiw tun labɛnnen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya MNLA lɛ ani kɛlɛbolo dɔ tun bɛ yen n'o ye Mijiao ye ani Asadi ni Hakimi ninnu tun ye Mali duguba 3 ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ n'o ye Tombouctou Gao ani Kidali ye o siratigɛ de la Mali lakanabaliya a nana kolokolo o nana wolo bingani kɛla dɔw la ka sira minɛ mɔgɔw ɲɛ ka bi u kan k'u bolofɛnw minɛ a yɛrɛ k'a fɔ jamana yɔrɔ dɔw fana bɛ yen maa dɔw ko bɛ marifa ta k'u k'u yɛrɛw ni lakana i n'a fɔ an ɲɛfɔli k'aw ye cogo min nin bamanci wale Mali yɔrɔ tɛ yɔrɔ minnu n'a y'a sɔrɔ kananen don hali laadala yɔrɔ minnu bɛ yen ni o yɔrɔw sen da la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ba la an tun bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an tun bɛ Tuguto ye furancɛ min n'i bɔra anw fɛ Bamakɔ yan i bɛ taa Keyita n'i bɔra Keyita i bɛ sirababilen de minɛ sa fo Tuguto an selen yen an y'a sɔrɔ a dɔw bɛ olu fana da la bisimila baasi la on ko nin laada la n'an sera Mali yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ fɛn min ɲininkali kɛ o ye lakanako ye kana ani lakana n'a sabatile wala n'a ma sabati komi a mana bɔ sira o sira fɛ kunnafonilasela dɛmɛba de ye kunnafonilasela ye Tuguto n'a mara la yan yala komi e yɛrɛ bɛ kibaruyaw joona kosɛbɛ Tuguto n'a mara la yan min ye lakanako ko ye maa bɛ se ka mun fɔ wala min ye lakana sabatibaliya ye sabu Mali yɔrɔ bɛɛ bɛ ten bi n'an sera yɔrɔ an bɛ ɲininkali kɛ. Ok, merci Jose Traoré. I ye nin fɛn min fɔ cet aspect là très important n'o ye lakana ye an bɛ don min na bi an lakana tɛ Tuguto lamara n'a ye 100% parce que ka d'a kan y'a juste a bɛ kalo damadɔ ni kalo kelen ɲɔgɔn na bɔ sisan attaque kɛra Tuguto donda 3 ɲɔgɔn na a fɔlɔ ye ka bɔ Tuguto ka taa Dɔgɔjɔ la Kobri une commune qui fait frontière à Tuguto mais qui est dans l'arrondissement de Tuguto a bɛ Tuguto arrondissement fɛ n'o ye Kobri ye minnu bɛ bɔ Tuguto ni Bɛgaw ye ka t'u feere o sugu la yen u segintɔ u bɔtɔ sugu la à partir du sugu jiginnen kɔfɛ wɛrɛlasuma ninnu fɛ 16h à partir de 16h u segintɔ ka bɔ sugu la fulaw don u bɔtɔ ka misi feere la bandiw y'u kunbɛn sira la k'u ka wari bɛɛ b'u kun dans les coulisses c'est au-delà de 50 millions minnu tarakira ka bɔ feerekɛla ninnu la 50 millions de francs CFA dans les coulisses mais j'ai pas les chiffres exacts mais kuma minnu bɛ fɔ kɛrɛfɛlaw la k'a fɔ a bɛ taa 50 francs CFA la ana kun kan fɛ min nara an balima fulaw la bɔtɔ feerekɛyɔrɔ la et encore après ça aussi même pas 3 semaines encore sur la route Tuguto Kita attaque dɔ fana kɛra ye marifatigiw ye mobili car caman dɔn kariw la jɔ ani mototigiw k'u ka fɛnw minnu la u ka wariw n'u ka téléphone n'u ka fɛnw minnu la o ye o degunba bɛ Tuguto n'a lamini na yan kosɛbɛ vraiment an b'a ɲini faamaw fɛ halisa u ka hakili to je pense que u bɛ caman na parce que quand on prend le Mali en général ni Mali ta sisan en général insécurité bɛ fan
bɛ yɔrɔ bɛɛ la mais halisa an b'a ɲini u fɛ u k'an ka sécurité renforcer n'o y'an ka gendarmerie ka dɔ fara an ka gendarmerie ka personnel kan ka musakaw d'u ma pour que au besoin n'u welewele dar'u ma cogo u ka se ka wuli ka population ka affaire kɛ parce que souvent ni ye autorité n'u wele u b'a fɔ c'est à dire que carburant tɛ yen ou bien ils sont en déficit du personnel i b'a sɔrɔ ko fɛn minnu kan ka baara kɛ a man ca o dun ye min ye olu yɛrɛ tɛ se k'o ɲɛbɔ jɔn b'o ɲɛbɔ o y'an ka jamana ɲɛmaaw ye n bɛ welewele da k'u ma halisa u bɛ caman na mais halisa u ka dɔ fara kan u hakili to an ka commune na bon insécurité fana a tɛ k'a fɔ ko tenitigiw dɔrɔn ka se k'i jɔ a la ni faamaw b'an ka welewele kan na fana u hakili to an ka réseau ko la parce que si le réseau n'est pas assez large ni communication a tɛ se ka réseau sɔrɔ parce que n'i bɛ bɔ ka taa togo fo k'i ta i tɛ réseau sɔrɔ a t'a bɛɛ la quoi o bɛ kɛ degun ye parce que hali n'a ta kɛra u tɛ se ka weleli kɛ k'a fɔ ko bon nin degun b'an da la n'an sera ka réseau sɔrɔ yanni ka bɔ togo ka taa k'i ta réseau ka kɛ en permanence ou ka bɔ togo ka taa fo babaro to fo Mayina n'i bɛ wulila dɔrɔn i ka se ka réseau sɔrɔ ligne bɛɛ la o bɛ kɛ sababu ye o bɛ dɔ bɔ attaque ninnu na parce que ni banni ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko réseau bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka ca Ala fɛ u ka gɛlɛn k'a fɔ k'u bɛ attaque yen quoi u b'a kɛ yɔrɔ min na fréquemment c'est des yɔrɔ min na réseau tɛ sɔrɔ yen u b'a k'olu de la quoi n'u fana ne faamaw hakili to yɔrɔ fana la pour que an ka réseau bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara fanga kan cogo min na ou bien ni dugu wɛrɛ minnu bɛ sira n'u bɛ se ka dɔ fara réseau wɛrɛ turu o yɔrɔ ninnu na pour que n'o ye Malitel ni Orange pour que n'an bɛ se ka voyager an bɛ réseau sɔrɔ constamment sur la ligne entre Togoto et Kita o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka dɔ bɔ insécurité la quoi an bɛ wele da kɛ an ka faamaw la ka dɛmɛ don an ma ko la sisan ɲininkali laban min bɛ n fɛ k'o lase aw ma o ye anw bɔra Bamakɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ye sira minɛ an y'a ye k'a fɔ Kita ni Bamakɔ cɛ sira yɛrɛ bɛɛ bɛ ka tiɲɛ yɔrɔw bɛ yɔrɔw la i b'i jɔ mobili la de n'o tɛ i tɛ se ka tɛmɛ nka ka bɔ Kita ka na Togoto yan an y'a boli n'i ka bolifɛn teliyala o ye kilomètre 30 lɛrɛ la o y'a teliman de yɔrɔ dɔw la i tɛ se ka tɛmɛ kilomètre 20 kan lɛrɛ la aw dun bɛ Togoto ya aw ye Togoto sigibaw ye o tuma ani faamaw ma kuma Togoto sirako la wa i tɛ fɛn kalama fɛɛrɛ ni dabali minnu ko fɔra wala fɛn ma fɔ aw ye a dilanli ko kuma ma fɔ wa bon par rapport à ça sira dilan ko kuma bon an b'a kuma mɛn dans les coulisses n'o ye kɛrɛfɛ kumaw ye mais officiellement an ma kunnafoni sɔrɔ la k'a fɔ ko sira in bɛna dilan mais an kana an b'a mɛn mɔgɔw la dɔw b'an wele bon ils ont appris u b'a fɔ u y'a mɛn yan fɛ o Togoto sira Togoto Kita Togoto Waliya jusqu'à Babaroto n'o ye ba bɛ yɔrɔ min na a b'a fɔ ko Babaroto o sira in bɛna dilan u b'a kuma fɔ mais a bɛ waati janw bɔ a bɛ san caman bɔ an b'a kuma mais en réalité an ma fɛn ye fɔlɔ parce que hali waati kɛra a même pas san daminɛ la u tun y'a kuma fɔ ko bientôt qu'ils vont commencer les travaux mais an bɛ don min na ko bi kɔni a bɛɛ ye kɛrɛfɛ kumaw de ye sirala kumaw de ye quoi mais k'a fɔ ko a filɛ nin ye yɛrɛ bon an m'o ye fɔlɔ an b'a mɛn de mais an m'a ye an kɔni bɛ se ka welewele da min kɛ halisa an ka ɲɛmɔgɔw la u bɛ caman na halisa mais u hakili to nin sirako in na n'o ye Kita Togoto Babaroto sirako in u hakili to a la kosɛbɛ parce que nin sira in ye hali bi an bɛ balo ni sira in de sisan c'est terrain sira jɔlen don parce que mɔgɔ bɛ Togoto dɔn Togoto c'est le cœur du chemin de fer Togoto ye donna chemin de fer de fɛ n'i ye Togoto du yɛrɛ ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ 99 ye chemin du ye c'est pour vous dire que Togoto sigira ni chemin de fer de ni chemin de fer jɔkɔrɔ Togoto bɛ jɔ mais an b'a ni lahinɛ ni fɛn kelen min o ye sira in de bon n'o sira in fana man ɲi i y'a fɔ cogo min na sira in il y a même pas cette année à mois de samiya ji tigɛlen na sira in tɛ sɔn pont dɔ bɛ sur un village qui est sur la route Badugu pont n'i tɛmɛna Badugu la ka na Togoto c'est entre Togoto et Badugu a bɛ cɛmancɛ la pont in bɛ yen pont in kun a cilen don a cilen bɛ fo fan sira fila ye k'a tɛgɛ ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na maintenant c'est nous le conseil communal de la jeunesse on est initiative ta à nos frais ka wuli ka bɔ yan ka taa pont in dingɛ ninnu gere ka lafa à 2 séances et c'est coût a première séance la coût an y'an yɛrɛ de y'a bɛɛ financer an yɛrɛ ka an bɛ musaka min bɛ bɔ an yɛrɛ kun cotisation ninnu ni an ka carte sɔngɔ an yɛrɛ d'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa nin baara in kɛ maintenant deuxième sortie la an ye weleweleda kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw y'an dɛmɛ bon a coût kelen kelenna si ma tɛmɛ jigi 20,000 jukɔrɔ an ka déplacement an bɛ carburant san ka kɛ benn na an bɛ carburant san ka kɛ ceux qui vous déplacent par moto ou par d'autres véhicules moyens de déplacement an b'olu bɛɛ carburant k'o bɛɛ la ani minnu bɛ taa sur le terrain olu ka dumuni u ka daraka n'u ka tilefana an b'o bɛɛ assurer mais an yɛrɛ bɛ baara k'an fanga la an b'a kɛ an bɛ pelu ta ka sira labɛn parce que n'a kun ma kɛ o waati la point kun bɛ sɔn ka kari parce que n bɛ se k'o sɔrɔ an bɛ se k'an yɛrɛ kunkɔrɔ kɔrɔta n'o waleya ye sira ko in na parce que an yɛrɛ dɔɔnin k'a la an ka se a ka dɔgɔ pour ka se ka sira in baara ka se a dan na sinon Togoto ni Kita cɛ souvent i bɛ se ka 4 heures de temps k'a kan et une descente de 75 km c'est pas normal mais an kɔni an bɛ weleweleda kɛ halisa
an ka ɲɛmaw ma k'u hakili to an ka sirako in na pour que sirako in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na sira in bɛ se ka dilan cogo min na o de kɛni ka d'an ye nous les jeunes vraiment. A bɛɛ de fɔ Segal ale de jeunesse secrétaire général ye en la personne de Djibril Sangare a tɔgɔ ye Djibril Sangare donc conseil communal pratiquement a fɛn caman bɛ yen nɔ Segalu de b'a ɲɛnabɔ anw ye président ye ten a ye filɛ ka kuma min fɔ sirako kan aw yɛrɛ nana fɛ. Moi je pense que aw yɛrɛ ye caman y'a la donc souvent i bɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ni mobili chargelen don souvent i bɛ jigin pour que mobili bɛ se ka fɛgɛya dɔɔni i ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw la donc moi je pense que ça c'est trop laɲini kɛra a ka ca fo ka dama tɛmɛ an ye dusu ta a y'a fɔ cogoya min na an ye dépense min kɛ pɔntigɛ in na a 15 km de Togoto ala de b'a dɔn an se ka calculer an ye wari girima mun bɔ a filɛ k'o de dafina sinon misɛnmanin ninnu an da ma se olu ma Togoto jeunesse de y'o kɛ ni dun y'a ta ka jate minɛ o ye ça c'est une petite partie donc a tɔw ka ca fo ka dama tɛmɛ bon ne gouvernement sera kɛ yakili t'o la kosɛbɛ a bɛ wusa fo ka dama tɛmɛ a tɛ wusa Togotokaw dɔrɔn pe ma parce que Togotokaw dɔrɔn pe tɛna tɛmɛ a fɛ aw filɛ ni Bamakɔ n'i y'a ye aw sɛgɛnna bi fo ka jusqu'à ce que dɔw bɛ yen nɔ hali u ma se ka sunɔgɔ fɔlɔ foyi tɛ ne sira in ka sɛgɛn tɛ sinon quand tu quittes Bamako pour quitter là ça c'est un temps record donc o de don k'a fɔ bɛɛ na faamaw ɲɛna u k'u hakili to a la kosɛbɛ Togoto sira in bɛ se ka dilan cogoya min na ka bɔ Kita kana Togoto et en même temps ka bɔ Togoto ka taa fɔ Bafulabe n'o kɔni sera ka kɛ ko caman bɛ a bɛ nɔgɔya donc o de y'an ka souci principal ye voilà et nous vous remercions vraiment. Togotokaw aw ni ce. APCAM ye Mali sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw, mɔnikɛlaw, sɛnɛkɛlaw, jiriforo baarakɛlaw olu ka jɛkuluba don a ma ɲɛmakurasigi o kɛra alamisa min ni a bɛnna marsikalo tile 18 ma san 2021 a kɛra APCAM jabala la Bamakɔ yan a ɲɛmakura o de kɛra Sanusi Buya Sila ye ani maa min tun kanbɔlen bɛ ɲɛmaya ɲini na o tun ye Elhaji Kola Jalo ye. Sanusi Buya Sila ale ye kuru 23 sɔrɔ. Elhaji Kola Jalo ale ye kuru 15 sɔrɔ. Déléguéw olu de bɛ kala ta ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Sera min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filani. Ne tɔgɔ ye Gako Ismaila Mayiga n ye sɛnɛkɛla ye Dire cercle kɔnɔ n'o bɛ Tombouctou mara kɔnɔ n'o bɛ jɛte sɛnɛkɛdugubaw la Mali kɔnɔ sɛnɛkɛdugubaw a dara ko section pilote avec Palm b'a yira kɛra depuis Musa Tile an bɛ yan APCAM na sababu dɔ de y'an se APCAM na bi n'o ye APCAM bureau bina kurakuraya bureau kura bina sigi kibaruyaw bɔra kɛnɛma sisan k'a fɔ ko an balimakɛ an jɔɲɔgɔnkɛ n'o ye Buye Sila ye k'o de kɛra Mali APCAM président kura ye o ye nisɔnjɔba ye an kɔni nana yan bi ka Buye de soutenir ala y'a kɛ fana a gagnera ale de kɛra Mali sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye munna an bɛ Buye soutenir parce que denmisɛnnin don baarakɛla don a bɛ baara ɲɛɲini ani partenaire caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo se ka na ni dɛmɛ caman ye ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ fɛn bɛɛ ka ɲi funankɛya la girin bɛ girinna ni si biritira ka se cogoya dɔ la i tɛ se k'o kɛ Mali sɛnɛkɛlaw an bɛ se ka assurance d'u ma k'a f'u ye u ka laɲini n'o ye sɛnɛ ka taa ɲɛ sɛnɛ ka yiriwa ala ye baarakɛla de d'an ma bi an sɛnɛkɛlaw kɔni nin kɛra an lafiyalen an bɛ dugawu de k'a ye ala ka nin manda in ala ka a kuncɛ hɛrɛ la n bɛ min f'i ye sɛnɛ baganmara ani ŋɔni ka nɔnɔ usine ka nɔnɔ bayɛlɛma ka usine a fɔlɔfɔlɔ ka kɛ usine moderne ye mɔgɔ min sera ka na n'a ye jamana in na o ye Buye Sila ye ne bɛ bɔ mara min kɔnɔ n'o ye Dire mara ye i ɲɛ bɛ alikama la Mali bɛɛ bɛ buru dun buru bɛ kɛ ni mun ye buru bɛ kɛ ni farini de farini bɛ bɔ mun na farini bɛ bɔ alikama de la alikama bɛ sɛnɛ yɔrɔ jumɛn alikama bɛ sɛnɛ Dire kanadiɲɛw kun bɛ na ka na an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka an ka alikama cɛ ka taa n'a ye fo Kanada k'a kɛ farini ye k'a dun o banna an ka alikama an b'a sɛnɛ yan nɔ k'a bayɛlɛma pour que buru da ka se ka ni buru bɛ bɔ farini de la farini bɛ sɛnɛ alikama de la buru da bɛna nɔgɔya o projets b'a kɔnɔ ni ala sɔnna parce que alikama sɛnɛ yɛrɛ a kun bilala kɛra bolokokofɛn ye ni ala sɔnna alikama sɛnɛnaw malo sɛnɛnaw mɔnikɛlaw bagan maralaw nin ye u lafiyalen de waati n'a a nataw la ni bureau bɛ sigira baara minnu bɛna boloda an ka ɲɛmɔgɔ ɲumanba in o fɛ aw bɛna wele don n'a nataw la ka ligne baw d'aw ma ni inchallah pour que aw ka se ka a ka kunnafoni jɛnsɛn délégué fɛn fɛn na délégué dafara maintenant nouvelle min bɔra an ma sisan o de ye an gagnera ni 23 délégués an bɛ se k'a fɔ nin ye majorité absolue de APCAM ma ɲɛmakura
kura Sanusi Buya Silado a y'a ka nisɔndiya jira kɛnɛ kan. Fo kana se APCAM présidence ma. Masa min y'o kɛnɛya d'a ma k'o si d'a ma. An bɛ fɔlɔ k'o masa de fo. Foli filanan bɛ taa 4 radio ma sɛnɛkɛlaw, baganmarala, mɔnnikɛla, jiriforotigiw, APCAM yɛrɛ producteurs parce que olu de ka voix nana k'aw ka mɔgɔw ta sigida la fo kana se APCAM élection ma. An filɛ ka élection min fana gagné kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n balima kɔrɔnfɛmɔgɔw c'est région 5 farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna ne Buya ta ka i ka far'o kan ka ne Buya ta Bamakɔ ka kan kɛ Mali président Sénégal ko kuma ni baganmara ko kuma ni mɔnnikɛ kuma bɛɛ ye. N tɛ se ka o sara sɔrɔ mɔgɔ si bolo k'a d'u ma fo ni Ala ye n dɛmɛ n sera ka baara kɛ ka Mali fara ɲɔgɔn kan sɛnɛ kɔnɔ o de APCAM ka ɲinɛ objectif ye parce que réconciliation ko kuma minnu bɛ fɔ k'an ka kɛ kelen ye politikimɔgɔ tɛ kɛ kelen ye koyi ɲɛmɔgɔ tɛ kɛ kelen ye sɛnɛkɛla baganmarala mɔnnikɛla olu de ye maliyɛnw ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o de la kuma dɔ bɛ yan bi n y'a fɔ wa o de ye ŋaniya ye n'an bɛna journée paysanne wɛrɛ min kɛ n b'a fɛ an ka taa kɛ Menaka fo an ka yɛlɛma don ko la wa n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a kɛ a sera sa Mali k'a ka nafa bɛɛ labɔ sɛnɛkɛla minnu bɛ tilebi fɛ u tɛ kɔrɔnfɛla condition foyi dɔn hɛrɛ o hɛrɛ bɛ u t'a dɔn minnu bɛ kɔrɔnfɛla fɛ tilebi condition hɛrɛ o hɛrɛ bɛ u t'a dɔn maa 500 ka bɔ tilebi fɛ ka taa maa 500 sɔrɔ kɔrɔn fɛ ka journée paysanne kɛ an k'a dɔn ko jɛgɛ bɛ bɔ an dɛrɛpukan Nigérikaw bɛ ka n'o labɔ ka t'o feere an k'a dɔn ko terre salew bɛ yen an k'a dɔn ko ɲɔgɔmɛ sogo fana ka di a nɔnɔ ka di ne ka mission min bɛ n bolo o ye k'a adamadenw fara ɲɔgɔn kan ani point filanan min bɛ yen chambre d'agriculture dannen don APCAM ni chambre régionale la mais fo sɔrɔ de ka kɛ a ka bila ka taa fo kubeda la sɛnɛkɛla min bɛ kubeda la o de ye chambre d'agriculture ye DLCA ani fɛn an b'a fɛ k'o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o sɔrɔ fana an b'a ɲini gouvernement de fɛ gouvernement dɔ tɛmɛnen i layidu d'a ma ko sɛnɛkɛ wari min bɛ bɔ sigiyɔrɔma 15 a la 15% min bɛ bɔ faso wari la k'u bɛ 2 ta o la k'u b'a di APCAM ma an bɛna taa an ka 2 ɲini k'an ka 2 in bara Mali région bɛɛ ka baara kɛ n'a ka spécificité ye bagan min mara yɔrɔ min olu ka nafa sɔrɔ ka bagan mara la sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ min o ka sɛnɛ sɔrɔ ka sɛnɛko la mɔni bɛ kɛ yɔrɔ min o ka nafa sɔrɔ ka mɔni na yiriforotigiw ka nafa sɔrɔ ka yiriforo la an kɛlen don ka APCAM nin ko de ye ɲina surtout ka APCAM fana kɛ jɛ ka baara ye mais jɛ ka baara tiɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen fanga man di ne tɛ fanga yɛrɛ fɛ ko a bɛɛ bɛ n tɛgɛ an bɛna bureau de kɛ bɛɛ ka compétence bila la bɛɛ bɛ t'i ka baara kɛ n'o ye ne kɔni ta ye k'a coordonner n'u ye n ci ka taa ci min na k'o t'u lase hakɛto bɛ nin ka sala la. Ne tɔgɔ ko madame Baritata Kane ne bɛ baara kɛ ministère de l'agriculture élevage et pêche aw yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ aw y'a ye vote in kɛra a ɲɔgɔnna ko transparent vraiment ma deli k'a ye ko a ɲɛna a kɛra bɛn min kɔnɔ o de ne yɛrɛ kɔni satisfait franchement donc a ɲɛna welekan ye min ye salle in kɔnɔna na bɛn min yira la n'a ye ne kɔni ka welekan ye o bɛn kelen de ka prévalu entre tout le Mali tous les Maliens pour que jamana ka se ka k'a yɛrɛ sɔrɔ parce que bɛn de kɔnɔna na fɛn caman bɛ se ka kɛ salle in kɔnɔna ye bɛn min yira ne na ne kɔni bɛ fɛ halisa o de ka prévalu sɛnɛkɛlaw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ anw mun ye ministère ye anw bɛ yen de basa sɛnɛkɛlaw bɛ yen anw bɛ olu de kama u ka fɛn bɛɛ lajɛlen u ka hamina ko u ka préoccupation bɛɛ lajɛlen anw bɛ o de kama pour que k'olu de gérer min sigilen filɛ nin ye anw b'a féliciter ka tila ka dugawu k'a ye vraiment ala ka baara ɲɛ a bolo vraiment ala k'an bɛɛ kun kɔrɔta la k'an san kɔrɔta la vraiment ala ka baara in ɲɛ ala ka bɛn sabati halisa an ka jamana kɔnɔ bana min fɛnɛ bɛ k'an tɔɔrɔ ala ka bana in fɛnɛ ɲɔni ka bɔ an ka jamana kan mɔgɔ fila de kɔgɔ dalen bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra kɔgɔda in kɛra bɛn de kɔnɔna na franchement kɔgɔda in ne t'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko kɔgɔda parce que a kɛra bɛn kɔnɔna na u y'a kɛ très simplement de façon très transparente délégué tun bɛ bɔ région bɛɛ kɔnɔ les 10 régions bɛɛ tun ye délégué fila de bila ka na plus les présidents des chambres régionales olu de kun nana pour que ka na niveau national kɛ parce que a bɛ daminɛ depuis village de la village b'u ka représentants ta u bɛ na cercle kɔnɔ ka bɔ yen ka na commune kɔnɔ donc olu bɛ sɔrɔ ka na région kɔnɔna na ka na élection kɛ yen nɔ ka président ani délégués choisir délégué minnu bɛ na ka n'u ka représentants ta au niveau national quoi mɔgɔ min sugandira n'o ye monsieur Buya Silla ye u mɔgɔ fila de kun y'u présenter n'o ye El Hadji Kola Diallo ani Buya Silla ye voix 23 sɔrɔ Kola ye voix 15 sɔrɔ donc a bɛɛ lajɛlen kun ye mɔgɔ 38 de an balimaw sunkalo makɔnɔ kalo ale jɔra ni dun ko sunkalo kaba a silamɛw ka faamuyali la a dabɔra hinɛ nɛɛma ani ala ka funisiriya o jidili an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka kɛ funisire ɲɔgɔn ma n'o kɛra ala ka yafa ani ala ka an hakɛto o sɔn bɛ nɔgɔya an bolo nka nin nkalon kelen in fana jatew y'a ye k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛnw bɛ sɔngɔ dɔ la hali n'o a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ o ye duguma sɔngɔ ye tuma caman i b'a ye k'a fɔ dɔ de bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan julaw ani feerekɛla dɔw fɛ nka tuma caman n'i y'o fana ɲininka kuma min bɛ fɔ a dɔw fɛ o de ye
k'a fɔ ko olu fana b'a san yɔrɔ min yala minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ta jamana kɔ kan olu de t'a sɔrɔ nɔgɔya la sa wa n'olu y'a sɔrɔ gɛlɛya la n'olu nana n'a ye an faso Mali kɔnɔ yan julaya ye taa ɲini de ye olu fana b'u sɛgɛnsaraw da kan n'o sɛgɛnsara aw minnu b'a dɔgɔdɔgɔnin di dɔgɔdɔgɔnin feerelaw ma ni aw ma a sɔngɔ nɔgɔya olu bolo ni aw ye aw ka sɛgɛnsara o fara minnu b'a a san aw fɛ hakɛ ni hakɛ ka sɔrɔ ka kelen-kelen feere wajibi feerefɛn bɛ se olu ma waati min n'o ye kelen-kelen feerebagaw ye wala dɔgɔdɔgɔnin feerebagaw ye n'olu y'a sɔrɔ sɔngɔ min na olu fana b'u ta fitini fitini da kan o bɛ se ka kɛ sabu ye ka sɔngɔ in yɛlɛ sɔngɔ yɛlɛni sabu dɔ fana bɛ se ka kɛ mun ye o ye komi mɔɔw hajiw fanga ka bon fɛn kofɔlen dɔw la i n'a fɔ sunkalo fɛ mɔɔw ka hajiw bɛ se fɛn min ma o dɔ ye sukaro ye o dɔ ye tulu ye o dɔ ye malo ye olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi hali n'a minnu bɛ san sugu la i n'a fɔ jaba i n'a fɔ kɔgɔ i n'a fɔ fɛn misɛnnin tɔw dɔ de bɛ fara nin bɛɛ kan sabu a bɛ kɛ tuma dɔ la u b'a jira i n'a fɔ a bɛna dɛsɛ n'a bɛna dɛsɛ ni mɔgɔw girinna ka dɔrɔn feerebaw olu bɛ dɔ fara sɔngɔw kan kibaruya minnu n'o sɔrɔla ka bɔ furancɛ fanga in fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ fanga latɛmɛ fanga o furancɛ fanga in marabaw a mara kalifalen don mɔgɔw minnu na k'olu ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ min b'a to fɛn tɛna fara sunkalo in a tuma na a waati se la ko fɛn tɛna fara fɛnw sɔngɔ kan hali n'a y'a sɔrɔ kɛ a bɛ a tɛ waati yɛrɛ bɔ buru yɛrɛ sɔngɔ bɛ min na buru minnu bɛ yen ni an ka bitiginitigiw b'o feere o butiginin minnu n'a tɛnkunnen don an bɛɛ ka sow la karew ni bɔlɔnw kɔnɔ buru tun bɛ sefa 50 nka o yɔrɔ tɛ yen bi buru tun bɛ sefa 50 gɛlɛya ma bolo ma buru tun nana ka kɛ 60 ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɔra kalama ka fɔ dɔrɔmɛ 10 farala buru kan i b'o ye Mali kelen de la ni buru tun ye 60 ye ni 10 farala kan a dɔgɔyalen kɔni ye e k'a lajɛ dɔrɔmɛ 60 o dɔrɔmɛ 60 dɔrɔmɛ 10 faralo kan dɔrɔmɛ 50 o dɔrɔmɛ 50 dɔrɔmɛ 10 o faralo kan ka kɛ 60 ye nin n'a ɲɔgɔnna galomajira wale ninnu a bɛ sɔrɔ a bɛ ye Mali kelen de kɔnɔ diɲɛ dugukolo kan sabu jamanaw bɛ jamana na ni sugora n'i ye nin jagɛlɛya baara kɛ a mana bɔ sira o sira fɛ n'i ma farati i bɛ dafɛlɛ k'i t'a ɲɔgɔnna kɛ o kɔfɛ nka Mali in kɔnɔ yan dɛsɛ don wa ka bɔ jamana marabaw yɔrɔ wa kɔli don wa mago tɛ jamanadenw ka gɛlɛya la o don wa yala minnu bɛ yen n'olu ye mburugosilaw ye u dɛsɛlen de y'a kɛ wa wala an b'a kɛ fɛn de tɛ bɔ a la wala marabagaw tɛ jamana bolo minnu bɛ se k'u jɔ jamanadenw n'an ye fɛn o fɛn kɛ olu la u bɛ jɛ n'a ye jatew ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ n'i ye nin ko in kolokololen nin cogo in na dɔrɔn a bɛ fan dɔ fɛ ko jamana marabaw ko dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo o dabali ni fɛɛrɛ ye jumɛn ye u ye laada tɔnsigi min kɛ ko fɛn wale damadama bolo dalen dɔw fɛ a ŋunuŋunu kumaw tun bɛ senna koyi o wale ninnu na ko a bɛna kɛ sabu ye a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye yala balo minnu bɛ yen i n'a fɔ nɔnɔ i n'a fɔ tulu i n'a fɔ sukaro buru yɛrɛ bɛ gosi ni mugu min ye n'o ye farini mugu ye min bɛ faso in kɔnɔ a bɛ labɔli kɛ wa ayi n'a tɛ labɔli kɛ jamana bɛna dabali ni fɛɛrɛ jumɛn tigɛ min b'a to sunkalo in na an danya kana jamana sɔrɔ n'a dun danya ye faso sɔrɔ dɔ na fara sɔngɔw kan tuguni farini bɛ cogo min tulu bɛ ten sukaro bɛ ten malo bɛ ten sunkalo in hajiw bɛ se fɛn o fɛn ma ka fanga bonya ko jamana marabaw n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'a daminɛ bandaw la ka se Asimi Goyita ma ka se Moktar Wane ma jamana yɛrɛ kolatigɛlaw ko dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo o kɛnɛsigi kɛra dantigɛli kɛra. Ne ye Sɛkumar Sako ye an welela bi kana a fɔ an ye de k'a fɔ ko accord min tɛmɛna grossistes DRCC ni ɲɔgɔn tɛ k'a fɔ ko 2020 ko sukaro prix agro man ka tɛmɛ 22 500 francs kan donc an y'a fɔ k'a fɔ ni sukaro kɛr'u ye n'a fɔra ko détaillants ka san sugu kɔnɔ ka taa n'a y'u ka yɔrɔ la u bɛ min dépenser a la transport la ka ca ni 100 emballage k'o fara o kan peut-être détaillant bɛ min sɔrɔ bɔrɔ la tuma dɔ a tɛ 100 bɔ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la i bɛ sukaro min san ni kilo 2 ma min jɛ o minimum kilo 1
Badje. Vraiment, c'est un manque à gagner pour les commerçants détaillants. Donc, il y a fort qu'il faut bien, Sougoro peut faire 20 000 francs, 19 000, 21 500 francs. Ni on a fort qu'il faut que Sougoro manga faire 22 500 francs. On akila, c'est pour que importateur ou incité, qu'il faut na kadawi wati absega yele quoi. Déjà que accord mutuellement nous monte, qu'il faut 22 500 francs. Aïe, ou peut faire 21 000, 19 000. Donc pourquoi qu'il faut que Sougoro de Sera, qu'il faut que abesing, qu'il faut que accord bien, qu'il faut que 22 500 francs. Encore au te fin mais anya mi fo comme si ga fo de fem bela jelen mi jara am yere on commerçant d'état on gagné mo bi commerçant d'état mun acteur mun yere bi su ko no wulu chama yera kene kan bi ye familial ke ko sebe. Moi je pense que atna nyoyo ko netina danima ça permet à la DRCC ka donc faut sugona bi tugum commerçant d'état ba so tugum na be fere mun kala ayol permettre ya donc ne ala sona dans le prochain jour anya fo tugo bela jelen fo commerçant d'état ngwa responsable ni grossiste nu ka sigi ani DRCC anga sigi singa point kan ka fo ko sebe pour que an consommateur anga ta bireta nyon kama parce que an jokola d'état mais an consommateur de fane donc nous au formel ma ke dron jokola d'état on de tobi tie sugu fambela jelen fe fo ko sungolo sera tugunu jokola d'état on ya ele alors que antena naye ante grossisier ni adira am prime na am nga dorme o digne donc akakan siga foka ke pour que famille ka soro konana la ben mi dron anko bi ambal maka arberbe ni ala sona coordination kuma bna dama ko mo ko kala kile mo chama bna dafa ankele no ka fo bi an yira kenen kay munu bena na yere ulu te kenen kan donc kuma gelara do ko bela jelen ke munu bena na yere exoneration di munu mo be milliard exoneration di jagola ba munu ma ka fo amen bi aw ye pour ko no ga ke jamana dewi donc ulu kay kene kan ulu ka sigi anga kuma no ira kene kan na ulu sigira anga kuma ni mi boro konnana aka ci ala fe o de ke benkan yere sunu na kera ni ye ka kundi kunti ko fe donc on de ato juguta parce que ba yesa ni tra du ko no fambe afo commerçant d'état ya le commerçant de grossi su to te fo de commerçant d'état on de trobe fo mais bi abela jilen baro sukoro be ka fere keme donc abeka fere keme ni ala sona ambe jamana dum hakli sigi parce que sungolo de fana setolado grossi su be ka di prime na bi 20 000 21 000 21 500 nous ma temi o koni kan o ka don ko jewola d'état on fana bu engagé o ta fere ka temi keme ka nous ma fere keme duguma o ta fere ka temi keme ka donc fo ango fo ni ayaye ka fo ko ayele la dodo ça veut dire que nous ba di en ma olu de ayele donc nous le ayele donc nous kanga olu koni barake pour ka kana yele au service donné do ambul de ka siège konana le toko Zedion Dambele direction mumbe jako ko ni soro yiro wali ko kuna bonko nyamgo de ne anya la nyini bi ka ani jako kelaw munu be détail ke jako kala miseno ani jako kala baw anga sigi anga nyogo kuma nyogo ya ka keni minon songo koy bi anga la ni kumba kumbo de kambi anga kuma jara na kuma famba bolamu la ni ambe ni sonja la ni na kama soro u yɛrɛ y'a fɔ ka fɔ ko laɲini ko a nafa bonyana an ka se ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye gɛlɛya mun b'u kan o ko fɔ an bɛ se k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ laɲini kan kuma aw yɛrɛ y'a ye aw tun bɛ sali kɔnɔ kuma cayara kuma yɛrɛ tun bɛ ɲini ka gɛlɛya wagati dɔw la kamasɔrɔ bɛɛ n'i ka dekun kɛcogo don bɛɛ n'i ka faamuyali don mais o n'a ta an ye kunnafoni ɲuman di u ma prix ninnu sɔngɔ ninnu bɛ sigi cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw t'u sigi ka sɔngɔ in sigi bɛnkan de bɛ kɛ donc o bɛnkan n'o bɛnkan kɛra a ka kan bɛɛ ka a bɔ a sira fɛ donc an ka kuma kunba kunbo de kan ani ko minnu tɛ bɛn jago yɛrɛ kɔnɔna la an y'an sinsin o yɔrɔ kan k'o f'u ɲɛna a tɛ bɛn i ka minɛn sɔrɔ nɔgɔya la k'a feere gɛlɛya la an y'an sinsin o yɔrɔ kan ani ni bɛnkara sɔngɔ mun kan u ko o bɔ a sira fɛ o kɔfɛ an y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ nin kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ ka wulikajɔw fanga ka bon nin wagati in na kamasɔrɔ an kelen bɛ ka cɛdenw labɔ u bɛ suguw kɔnɔna la u bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ bɛnkara prix mun na u ka bɔ a sira fɛ ani minnu bɛ sɔngɔ damatɛmɛ walew sigi minɛnw kan ka u kɛlɛ u k'o baara dabila o y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ doniba ta ka na n'a ye k'olu kuma ye kɛnɛ kan yala a kun minnu wele yan an ye bɛɛ wele mais an ye ɲɔgɔn ye an y'a bɔ ɲɔgɔn na an ye a kɛ minnu bɛ demi grossistes camancɛ hakɛw ani détaillants an y'olu le fara ɲɔgɔn kan ani u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw don nataw ani importateurs ani grossistes an n'olu fana bɛna ɲɔgɔn ye a tɛ mɛn nin sali kelen kɔnɔna la ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya parce que n'an kan bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sali kelen kɔnɔna la ni bana in ka kɛ ni bana in taabolo ye an tɛna se ka jama in bɛɛ ku sali kelen kɔnɔ o de kosɔn an y'a ye k'a fɔ k'a ka ɲi an ka kɛ réunion fila ye an bɛ jamanadenw hakili lasigi k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ département min bɛ jagokow kunna ani sɔrɔ yiriwaliko kunna o minisiri a bɛ wulikajɔ la ani jagokɛlaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye na su ani tile walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ min ye buru sɔngɔko ye min ye sogo sɔngɔko ye min ye malo ani sukaro sɔngɔko ye don nataw a tɛna mɛn o laseliw bɛna kɛ ala tɛ mɛn
limamu 500 bɔɲɔnko minnu n'olu kun taara lakɔkɔli la Marɔku jamana kan sibiri mars kalo tile 20 o ye kunnafoni kɛ Ngolona Nanjini baramuso ale jabala min bɛ yen o sanna. Kunnafoni kun o de k'a fɔ u nalen kɔfɛ u ye baara minnu kɛ ani baara minnu bolodalen bɛ u fɛ wagati nataw la ani miirina ni haminako min bɛ u la u da sera o n'a ɲɔgɔnnaw de ma. A ye sira min sɔrɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Elhaji Mohamed Aidara alhamdulillah sigi kun ye alimamu bɔra Marɔku 500 bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye assemblée générale kɛ an b'a fɛ ka ko an ka baaraw relancer o kan ka kɛ hukumu mun kɔnɔ an ye maaw wele de pour que ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye quoi. Se ka kun dɔ fɔ mɔgɔw ye. An nana ka bɔ formation na formation in kɔfɛ an ye bureau kura sigi o bureau sigilen an ye plan d'action dɔw bila sen kan n'o ye an kan ka baara minnu kɛ an formera min na baara fanba yɛrɛ formation ye ani ka se ka maaw sensibiliser silamɛya bɛ se ka faamu cogo min na ka ɲɛ ka ni silamɛya baara fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'an bolo don olu la yaasa silamɛya ɲuman ɲuman bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw fɛ cogoya min na. Maaw seginni ka bɔ Marɔku la gɛlɛya sɔrɔ ani jamana marabagaw cɛ. Bon gɛlɛya sɔrɔla an n'u cɛ gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye olu de y'an bila ka taa bon an taara kalan kɛ an nana de pour que an bɛ se ka jamana fɛn dɔ ɲɛ jamana ye bon an yɛrɛ sekuni an bɛ se ka fɛn min kɛ an yɛrɛ kolo la an y'o kɛ mais fɛn min bɛ yen nɔ n'o kan ka kɛ olu fɛ an ma se ka o de ɲɛ sɔrɔ waati dɔ la ni jamana kuntigi ye ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ n'o ye IBK ye a kun y'an ni minisiriw bila contact la pour que baaraw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na kow bɛ fara Ala la fo ka taa se ale ka fanga tiɲɛni ma an ma se ka kow sigi sen kelen kan hakili b'a la nin wagati in fana na transition wagati la ni an sera ka ɲɛ dɔw sɔrɔ hali bi expérience minnu b'an na yanni a ka simi ou bien yanni a ka sa yɛrɛ an bɛ se ka expérience ninnu waleya cogo min na jamana bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na ani jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na. Wagati nata la a ka wulikajɔ bɛna kɛ mun ye. Wulikajɔ fanba kɔni o bɛna kɛ silamɛya faamu cogo ɲuman o bɛ se ka di maaw ma cogoya min na an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka hakililaw kan e kana fɔ k'a fɔ ni e filɛ ka min kɛ nin n'o de cɛ karisa ta t'a ye e ta y'a ye nin fana ta y'a ye anw ye mɔgɔw ye minnu bɛ laseli de kɛ anw tɛ kiritigɛlaw ye anw ye laselikɛlaw ye kumana o laseli bɛ kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka wulikajɔ a bɛna boli o de kan ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma waati nataw la ani ka se alimamu yɛrɛ formeli ma formation in kɔnɔ fɛn caman bɛ a la alimamiya yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na n'o ye alimamu ka baara kan ka kɛ min ye ni ka o lase u ma ani alimamu kan ka yɛrɛ dɔn cogo jumɛn na société kɔnɔ a kan ka rôle jumɛn jouer société kɔnɔna na pour que silamɛya nege bɛ don mɔgɔw la ani silamɛw bɛ se ka silamɛya yɛrɛ kanu cogo min na an ka wulikajɔ bɛna kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma ɲina. Kumakan laban ni welekan laban. Welekan laban o de ye hali bi an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimamu wa anw kasani dɔ b'an nɔfɛ o kasa in tuma dɔ la a bɛ an goya dɔɔni k'a fɔ ko anw formera Marɔku ko de b'a yira k'a fɔ an ka fisa alimamu tɔw ye an m'o fɔ maa si ye an taalen limama na an y'a ɲɛfɔ limama mɔgɔw ye k'a fɔ anw y'olu ka baarakɛminɛnw de ye olu kan ka baara min kɛ u k'an bila a la dɔrɔn an b'a kɛ o pilasi la k'a fɔ k'an bɛna yira k'a fɔ an bɛ nin dɔn ka tɛmɛ o kan walima an bɛ se nin na ka tɛmɛ o kan walima an b'an bila u sanfɛ la la o kumana bɛɛ lajɛlen k'o bɔ u la i n'a fɔ alimamu tɔw b'a fɔ cogo min na k'a fɔ k'u bɛ ka siran anw ye an b'a ɲini u fɛ u kana siran an ye an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye anw tun bɛ cogo min na yanni ne ka taa ne tun bɛ alimamiya la n nana fana o alimamiya kelen in ne fana b'o la wa terrain bɛ cogo min na n b'a kalama n b'a dɔn kosɛbɛ o kumana u kana siran an ye an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara kɛ ni Ala sɔnna ma jamana in a bɛ taa ɲɛ inshallah. Mars kalo tile 12 o ye ɲɛnabana don ye ɲɛnabana min n'an k'a ma ko glaucome nin don in a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ a kɛnɛ sigira sibiri min bɛnna mars kalo tile 20 ma san 2021 a kɛra maakɔrɔ tɔgɔlasoba la Bamako sera min sɔrɔla olu filɛ nin. Jogo Keita, Association Malienne de lutte contre le glaucome. O ɲɛmɔgɔ ye ni mɔgɔw b'a fɔ ɲɛ tension ou bien ɲɛ pasatigɛ bana o ɲɛmɔgɔ ye ɲɛ Mali la k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ glaucome bɛ yen ka bɔ 2012 ka na bila bi la Nations Unies ye 12 mars kɛ décrété comme journée mondiale de lutte contre le glaucome mais an fɛ Mali la yan a dɔɔnin tɛ an minnu ye association ye an de b'a yira faamaw la k'a fɔ glaucome bɛ yen san o san an bɛ nin baara kelen in kɛ a ɲɛnamali la an bɛ baro sigi kɛ ka ɲɛ lajɛ kɛ ani ka kunnafoni caman di mɔgɔw ma bana in kan bi ta in ye a kuncɛtɔ ye an bɛ baro sigi bi ka tila ka mɔgɔw ɲɛ lajɛ a kɛ ca kosɛbɛ parce que bana min don bana dɔɔnin tɛ bon e yɛrɛ b'a dɔn ni ɲɛ bana ye
bana dogolen ye mɔgɔ caman bɛ maloya k'a fɔ ko ɲɛ bɛ n dimi o bɛɛ n'a ta an ka dɔgɔtɔrɔsow ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ en 2012 Bamakɔ yan u y'a yira k'a fɔ Bamakɔ population 4,5 à 5% de la population a b'o la c'est-à-dire n'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100 a bɛ 4 ka se mɔgɔ 5 ma a b'o la donc yɔrɔ o tɛ fɛn min ye fɛn dɔgɔmani ye a ŋaniya nana min fɛ glaucome ye bana ye bana min kungo ka gɛlɛn kosɛbɛ i dɔgɔtɔrɔw i faamaw bɛɛ sirannen don a ɲɛ parce que furakɛ jɔnjɔn t'a la si fura de don n'a ye ɲɛ fana fiyɛ o y'o bannen dɔnniya kɔni tɛ yen fɔlɔ mun bɛ yelen na segin ma ni kataraki y'i minɛ n'i taara u bɛ falaka bɔ i ɲɛ kan i bɛ yeli kɛ mais ni glaucome kɔni y'i ɲɛ tiɲɛ o y'o bannen ye diɲɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ en 2020 il y avait 80 millions de personnes glaucome bɛ min na donc 7 millions olu fiyɛna glaucome kelen fɛ ça c'est en 2020 80 millions de personnes glaucome tun bɛ min na sur les 80 millions estimation na 7 millions olu ɲɛ fiyɛla y'a ye o tɛ bana fitinin ye o de ye fɛnw y'a to ni Nations Unies ye nin kɛ ka mɔgɔw attention attirer walasa jamanaw ani ɲininikɛlaw k'i sɛbɛya don bana in kama kumakan laban min bɛ ne fɛ o ye k'a fɔ Mali autorités ye faamaw k'a fɔ glaucome ye c'est un problème de santé publique mais très négligé parce que an bɛɛ ye maliyɛn ye ma Bamakɔ fɔ yan ɲɛ furakɛli ma nɔgɔn dɛ n'i taara burusi kɔnɔ surtout nin bana gɛlɛnba in dɔgɔtɔrɔ bɛɛ t'a ye a tɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ bɛɛ t'a dɔn k'a ɲini faamaw fɛ halisa fɔlɔ k'i hakili to nin na bana min n'a ye bɛɛ i ɲɛ tiɲɛ i ɲɛ fiyɛ i b'a dɔn mɔgɔninfin n'i ye adamaden yɛrɛ ta i ka mɔgɔya n'i y'a sigi 100 o 100 i bɛ activité fɛn fɛn kɛ ɲɛ kelen jɔyɔrɔ a la 70 ye 100 o 100 70 donc n'o tiɲɛni ma o i ka adamadenya o ye caman bɔlen a la donc halisa fɔlɔ an ka autorités k'i hakili to a la bana in man ɲi. Ne ye docteur Koyita Kajatuba ne ye ɲɛfurakɛla ye Yota la glaucome todunkan na an b'a fɔ ko ɲɛ tension ye bana ye min bɛ tali kɛ tension bɛ yɛlɛ mais ale bɛ ɲɛ fasajuru an b'a fɔ nerf optique ni kunkoloso kɔnɔ fasajuru min bɛ bɔ kunkoloso kɔnɔ ka na ɲɛ la ale bɛ tiɲɛni dangari ko de la kosɛbɛ a mana tiɲɛni kɛ ɲɛ in kɔnɔ o bɛ sɛbɛntiya dɔgɔtɔrɔ ka lajɛli la ni dɔgɔtɔrɔ y'a ye a tamasiyɛnw bɛ yen o tuma na a bɛ sɔrɔ ka analyse dɔw di min ye OCT ni champ visuel ye n'i y'olu kɛ o tuma na i bɛ se k'a dɔn bana bɛ cogoya min na k'a fɔ ko nin sababuya kelen don an tɛ se k'o fɔ mais facteur caman de bɛ yen min bɛ bana nali teliya an b'a fɔ ko tiɲɛ niyɔrɔ b'a la an bɛ se k'a fɔ tiɲɛlabana don parce que n'a bɛ bangebagaw la du kɔnɔ parce que a bɛ se ka kɛ a bɛ fa la a bɛ ba la wala a bɛ tɛnɛmuso ni fɛnw olu bɛɛ donc o ye tiɲɛlabana yɔrɔ ye donc n'a bɛ du kɔnɔ dudenw bɛɛ hakili kan ka to dudenw bɛɛ la dɔw bɛ wolo n'a ye minnu fana si mana kɔrɔbaya ka se san 40 na ka yɛlɛ bana in ka ca o kuluw fana na a bɛ se ka kɛ fana minnu bɛ sigɛrɛti min olu ye facteur fana dɔ ye min b'a lateliya ka na komi an y'a fɔ cogo min tubabukan na dulɔ fana o fana b'a lateliya dusukasi fana an kana ɲinɛ o kɔ n'a bɛ fɔ anxiété stress o fana niyɔrɔba b'a la a ko la n'a bana kɔni dɔnna k'a fɔ a sɛbɛncɛyara k'a fɔ glaucome ɲɛ tension bɛ yen furakɛli taabolo ka ca furajimanw bɛ yen nɔ olu fana sigiyɔrɔma cogoyaw ka ca furakɛli kɔni mana daminɛ si ni si furakɛli don fura mana daminɛ a bɛ f'i ye i b'i si tɔ kɛ sa e bɛ dumuni kɛ cogo min ɲɛ fana ka dumuni de ye fura in i mana furaji mana kɛ o bɛ yen nɔ bon dɔw bɛ yen avec bien que i bɛ furaji k'a la tension i tɛ se ka tension maîtriser donc o la opération kow bɛ na hali radio ko laser ko olu bɛɛ bɛ a furakɛli taabolo fɛ mais an kɔni fɛ yan caman na opération ko de ka teli ka k'an fɛ yan ka caya ani a tigi bila furajiman kan donc min ye tangalilan yɔrɔ ye an bɛ se ka kunnafoniya min di o yɔrɔ la lajɛli bana ka dɔn joona parce que bana mana dɔn k'a sɔrɔ a ma tiɲɛni ma taa yɔrɔ jan o de bɛ an nafa n'o tɛ ni i m'i yɛrɛ lajɛ bana bɛ dɔn wagati min na o b'a sɔrɔ gɛlɛya cayara o kumana kɔni a bɛ fɔ tiɲɛni nana ka dan yɔrɔ min na an bɛ baara kɛ n'o ye pour que yeli fitinin min b'i bolo o bɛ mɛn i bolo cogo min a bɛ fɔ ten tɔ parce que hali o bɛɛ la o t'a bali ka to o tɛ taa ale dun filɛ n'a y'i don dibi la solution tɛ yen ka segin muso t'a bila cɛ la cɛ t'a bila muso la mais n'a bɛ cɛ la wali a bɛ muso la denw de bɛ se ka sɔrɔ tiɲɛ sira fɛ an bɛ kumakan laban min fɔ jama ye an bɛ foli kɛ aw yɛrɛ ye ka association mɔgɔw fo ka maison des aînés fana olu minnu y'u ka cadre d'an ma surtout que an bɛna taa consultation yɛrɛ fana na salle kɔnɔ donc an bɛ maison des aînés ɲɛmɔgɔba fo ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ fo ka baarakɛla bɛɛ fo ka association mɔgɔw bɛɛ fo ka Yota mɔgɔw fo parce que Yota an ka directeur de fana an ka patron professeur Fatou Sila ale de kun kan ka na conférence animée a ye empêchement dɔ sɔrɔ donc ale de y'an délégué ka na ne ni tata délégué ka na k'an ka na conférence animée donc ale fana ka foli bɛ yan ka fara directeur yɛrɛ ka foli kan. Kulubali